Balema Anyokma, très urgent. Balema bien mercredi 22 juillet 2026. Balema Kobe Dugukono. Malien ko irisu ka sorasu ani Mali sorasu munde be Malien et anye information do soro ko yala problème do be irisu ka sorasu ni Mali sorasu che keleke yorola Malien mera kuma ba de fana bide combien da mentigila di anga balma che ibusiga kuma kana me Malien ametla ka nobo kuma bela ko pourquoi ko terro te sogo ka irisu ka sorasu mine otage la ko Mali sorasu de be mine ku faka kuma be ko me kante irisu ka sorasi faka toy John de question imposée oye ibusie anga je kalame metla ka réponse de ma bonya ani karama kono vive l'armée malienne vive les soldats russes Maliens ne bou fla be soutenir mais mena ibusi bo fili de kono anga janga kuma ka iname bon vraiment ne connais mais c'est la situation imaginée tout le monde qu'on a c'est parce que imagine donc il n'y a que sous la nuit le souffle une utilité il en fait quand vous imaginez que le sud on est là on est otage ou bien qu'on exécute comme maquette mais pourtant communiquer qu'on a après qu'on parler de ce que nous fait bon ni autant ni ami jandana ani le sous les ka ande usu ka ani usu to nyokomblo jandana danye ni jandana anye mama ke chocho itna saka foto mali on dro so ke du so mama ke chocho yisaka mali so do so mais yisaka usu do kana so bon ala ke re masala du so il me reste so do le so mais tant na ke ebulu ka ke ebu exécuter ka ke ebi tanta ka u brusili ça veut que vous la daka kise chulo bien ka manivrer autant de que vous parce que il va se ramener au lieu de suivre à l'état mon pays on lui réagit quoi on lui réagit ils vont réagir ils vont pas te laisser faire pourtant nous faisons un jamono nous que nous pouvons tenter bon ou pas tenter ou pour bosser on fait un petit donc on a compris que donc on a compris que avant que on a fort canal bon Malien bela jele kuma mesan ibusi de ko ale ma mun famu ko irisu ka sorasu ko terro ko front de libération de la sawari mogo ku te ga irisu ka sorasu mine de kale te ga irisu ka sorasu ye otage la ko sorasi munu me kamine kale nyabe Mali sorasu de la ube kolu mine ku faga Malien ten duga ula ube ka Mali sorasu mine ka kufa sugu do daw ka ni ya image be kashi wallahi billahi mo nunu ne kenta do be ka drogu de tawa wallahi i ambega jangara me de mais sinon ça ne va pas chere la ne ta simi fere mais chenna mambolo ni nyongoma wallahi ne Mali armée ko de bantola wallahi billahi ne ta don parce que Serge Daniel les publications doké ako comme ko nunu renfort soro ko ka bo dugu chamana kana o ya publication bla français o ya publication bla de ko terro ye renfort soro ku ye marfa kura chama de fam juru matukuni a be semene be o ya bla de français o ya bla de francisco ko terro ko ku bilama ku ye arma kura soro andu ya me ku ya nga hélicoptère bon ibusi confilendo mona nani ko parce que kele fendo de ne ya fa na ngo kele fendo de an nana kele kumbe de sada anye tande ta nyogon kele ula bamako kono wa bi ayala jambe chogo minabi kele be kase fasi kuramima ne be kele tabula chokamina na man koloshi dondola sorasu be forum blaga ta siminge aya se ba ka dade parce que fakal qualité be ka da sorasu kambia tise ka nyafo Mali sorasu tse ka patu bon panique be kana confusion be kana irisu ka sorasu comme muna ko jatka wala mogo te ka irisu ka sorasu mine ku faga ku be ka Mali sorasu drone mine ku faga uba daba kamali u te irisu ka sorasu mine o korote ko irisu be ka njanfa ne se ku tukara ta simi fe o tien mais wallahi kuma be irisu Malion siga nga sorasu la u be ka Malion siga irisu la ne to fo tiana ne se ko fo na dalute ne bulu ne be mun don ne daleme irisu ka sorasu la ne be mun don irisu man njanfa de maga tien de fo nyana nye ibusika enketiri famia
mais minnu bɛ ka an kɛlɛ u ka stratégie de don u bɛ Mali sɔrɔsiw faga u b'a kɛ i n'a fɔ ni irisiw ka sɔrɔsiw bɛ ɲɔgɔn bolo comme ça maliyɛnw fana bɛ siga irisiw ka sɔrɔsiw la ni irisiw bɔra Mali la don o la u bɛ sɔrɔ ka taa daraka dun Kuluba o de y'u ka stratégie ye ne tɛ se ka n faso labila parce que Konte Asimi fɛ n tɛ se quoi tiɲɛ yɛrɛ la j'ai le sang malien n tɛ se k'o kɛ quoi mais n b'a fɔ an ɲɛna Mali sɔrɔsiw bɛ k'u seko kɛ n b'a fɔ an ɲɛna irisiw bɛ k'an dɛmɛ dɛ irisiw m'an janfa n bɛ ka tiɲɛ de fɔ n bɛ ka kuma ne la cɛmancɛ de la ni ne b'a tiɲɛ nɔfɛ ne bɛ bɔ ka a bɛɛ ɲagami k'an sigi irisiw dɔw ko ko irisiw négociera Kidali ta la irisiw mɔgɔ ninnu filɛ nin ye u tɛ se irisiw ma yɔrɔ min na n bɛ n'o yɔrɔ fana fɔ an ɲɛna minnu bɛ k'an kɛlɛ u ni Algérie ka di Algérie ka partenaire de irisiw ye Algérie de b'a f'u ɲɛna k'u kana marifa ci irisiw la n'u ye irisiw fagali daminɛ Algérie ni irisi bɛ bila ɲɔgɔn na donc u b'a préférer u tɛ se irisiw ka sɔrɔsiw ma u bɛ se Mali sɔrɔsiw ma u bɛ irisiw écarter o kɔrɔ tɛ ko irisiw y'an janfa irisiw m'an janfa bi irisiw m'an janfa sini ne kɔni b'o fɔ n'an bɛ kɛlɛ in kɛ an ka kɛ mais siga o de kosɔn ne y'a fɔ an ɲɛna n'an ye siga don kɛlɛ la dɔrɔn kɛlɛ bɛ tiɲɛ ala minnu filɛ n'an tɛ Asimi fɛ u bɛ ka siga don anw na ne b'a yira u la maliyɛn fɛn fɛn an kana Asimi lajɛ an ka armée dɛmɛ bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi maa si kana nin kɛ nisɔndiya ko ye bilayi ne Seku Tunkara kasira bi ne ye Mali sɔrɔsiw bɛ ka torturer ne y'a vidéo ne tɛ fɛ ka vidéo ye bilen non c'est ne y'a vidéo ye bi bilayi ne traumatisé de u bɛ ka fagali qualité dɔ da Mali sɔrɔsiw kan bi n'i y'a vidéo i bɛ kasi de bon mun y'an bila de la Asimi Goïta y'an bila an siranna nin de ɲɛ mais an m'a faamuya an b'a fɔ don min na u m'an faamu quoi u m'an faamu a don ne bɛ dimi a bolo ko mun de don parce que cɛ kɛlɛ tiɲɛ de Asimi ye kɛlɛ tiɲɛ de a nana kɛ mɔgɔko kɛlɛw ye ka kɛlɛ fu tigɛ Bamakɔ kɔnɔ an ye diɲɛlatigɛ kuma bɛ fɔ cɛ ɲɛna hali Choguel Maïga discours kan ko a ye sabali an ka nin ko ninnu dabila an bɛ tila ka regretter mais a filɛ ne bi Asimi y'a tiɲɛ a yɛrɛ ma a y'a tiɲɛ M5 ma a y'a tiɲɛ Mali ma k'a sɔrɔ a kun bɛ se ka sisan kun b'a sɔrɔ anw tilala terrorisiw kɛlɛli la 2022 anw ka sɔrɔsiw an ye Kidali libéré ka Mali fan bɛɛ libéré anw kun bɛ yaala de ka ni maa ninnu ɲini n'an y'u ye an b'u wulukun ci anw de kun bɛ yaala ka ninnu ɲini 2022 u nana kɛlɛw daminɛ Bamakɔ kɔnɔ an ka premier ministre changer an ka nkalon tigɛ ka nɔrɔ a la an ka don ta an ka bɔ ta ka minnu ka ɲi k'olu kɛlɛ minnu man ɲi k'olu ta k'olu kɛ mɔgɔ ɲuman ye bon ala bɛ se ka barika don e ka fanga o la cogo jumɛn maliyɛn bɛɛ ka ta i k'a lajɛ bon an minnu bɛ ka bɔ ko fanga fana critiquer ko parce que ko corruption bɛ ka kɛ fanga min kɔnɔ a bɛ fɔ ko million fanga min kɔnɔ a bɛ fɔ ko milliard 80 milliards ko suɲɛna hali sini o mɔgɔ kɛlɛw ma minɛ ko don kaso la bon n'an y'o fɔ ko non k'an tɛ Mali fɛ k'an ye terroriste de ye u bɛ nkalon nɔrɔ anw na bon an bɛ nin niveau de la o de to fanga in tɛ ka ɲɛ a bolo mais ne tɛ ala deli Mali ka bin dɛ parce que ni Mali binna a tɛ ne yɛrɛ arranger n tɛ dogo aw la a tɛ ne arranger bi a tɛ ne arranger sini ala kana Mali bin wallahi ala kana Mali bin minnu bɛ ka Mali kɛlɛ ala kana se b'a d'u ma Mali sɔrɔsiw je suis de cœur avec vous je vous soutiens et je soutiens les soldats russes n tɛ Asimi fɛ dɛ mais n bɛ Mali sɔrɔsiw fɛ n dalen bɛ irisiw fana na ka fɔ u b'an dɛmɛ mais basani siyɛni dɔ kulukulu kɔnɔ o siyɛtigi mais siyɛ k'u tile o siyɛ yɛrɛ de dɛ irisiw tɛ se ka kɛlɛ k'an place la an ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn na irisiw tɛ se ka kɛlɛ k'an place la dɛ mais wala irisiw ye hɔrɔn de ne b'u fɛ bi ne b'u fɛ sini voilà ma position ne bɛ irisiw fɛ bi ne bɛ irisiw fɛ sini mɔgɔ dɔw bɛ peut-être bɛɛ n'i ka agenda don ne ma agenda kelen bɛ ne bolo Mali ka jɔ a ka ɲa c'est clair awa mama tɛ Mali fɛ ala kana hɛrɛ ka tigi ye mama bɛ ka Mali janfa ala ka bɛɛ ta tiɲɛ mama tɛ Mali fɛ mama bɛ ka taa fara terroriste ka Mali kɛlɛ dogo la kɛnɛ ka sigo la ala ka bɛɛ ta tiɲɛ ala ka bɛɛ kɛ yeko fila ye ala ka Mali bɔ dingɛ in kɔnɔ mama ye Mali janfa ala ka bɛɛ to a ka janfa kɔnɔna na ne Seku Tunkara bɔra k'o kuma de fɔ n ɲɛna an bɛ dingɛ fɛn fɛn kɔnɔ bi i m'a ye confusion bɛ ka commencer ka bon ni kɛlɛ mɛnna a tɛ ban a bɛ kɛ tan de i m'a ye confusion bɛ ka don mɔgɔw kunkolo kɔnɔ bɛɛ bɛ ka siga ɲɔgɔn na u sigara anw na u sigara bɛɛ la u sigara politicien sisan u ka siga bɛ ka se hali irisi minnu bɛ ka na u ka siga hali don dɔ an ma sigi u b'a fɔ ko ala yɛrɛ b'olu contour la bon kɛlɛ banbali a kɛlɛ tɛ ban a bɛ kɛ tan de an kun tilara kɛlɛ la an kun ye ni maa jugu ninnu gɛn k'u ka ko ban Asimi de tilara ka na kɛlɛ la kɛlɛ bɛɛ tiɲɛ voilà la réalité kuma bamanankan de fɔlen filɛ bɛɛ ɲɛna donc Ibou Sy
je te comprends, mais malheureusement, le coup est déjà parti. Anga docteur Shogel Kakumala Kumakaname. Une ligne claire. Pendant que les militaires sont en train de se tuer au nord pour nous donner notre souveraineté, il y a des gens qui sont dans des petits débats politiques de place, d'argent, de nomination, de petits patatas. Tant que les militaires continuent à se tuer au nord, la garde qui a mené le changement va se tenir debout. Et on va dire non à la confusion. Voilà. Aïe, bella de l'eba. Ni ouati asro, ou beka vidéo bla ka Shogel neni. Avec a fo aya dabla. Surasu de be kelela. Aw ni na usturati nyongo ko aw ni na kawere ko marfa kumba aw de bulo meka kuma meninga kashi. C'est-à-dire ni ma vidéo bla drombe kashi quoi billahi tal. Anyo je kuma tema mu fo. Tiaye ni dabla. Ka mogo bla ka Shogel neni ka livuru jeni ka doya ka ngalo norala pour ka kabui. Parce que a ko kanga ko ka jedeke. Ane asimika kele te dovere de. Ane asimika kele anye malion de la bo ka ibeka gen. Mogo saro de la anye kele ke jumena. Chouenin ka dabla. Mali ka jo tienka. Mali kana ke favoritisme. Mali kana ke ma famille d'abord. Anyo kele de ke asimi nana kana anye mu komo haramunde. Asimi nana o kokele ni ka ora to anye asimi bla. Ante terroriste. Ante faso de njuguye. Amba en faso fait. Awa nebe danga do mogo Mali janfa. Ani ne de do. Ala kanto janfa ina. Ni mogo Mali janfa. Billahi ala kana to atikita. Murgo keta shuga tiki kele. Sundata keta shuga tiki kele. Billahi talai. Shogel mega yafo. Ayi fo débat be permis ko ko chaay po mogo dale manana kula. C'est iba ala kale ko basa fakala ou blale me nyongo ko ho. Dongo de be manga me malla. Dongo de ma me kutara siente lo be kata Shogel nenu. O be kata mogo dongo be ka be blale ona ka be ko do nyongona. Voilà les conséquences aujourd'hui. Kodara qui est boulot. Flé. Aliga virement une confusion pour nous contirer. Alou yara be kelela. C'est ça la malédiction. Ala kanki soma ala kamali nyumambo. Ode kundo akambe. Ibusi, c'est comme ça hein. Mais ma fo ibusi ngena irisu ban fait, irisu manjafa. O geleni ngene nse ko ngalondege. Nebe irisu fait de, moi je suis pro-russe. Na modugo mo shida. Voilà. Ntasimi de fait. Point final, c'est tout. Agambe.